Nin ye ɲininkali min kɛ, ko ɲininkali in bɔra Lajinɛ, ko ko dɔ de kɛra u fɛ, a kɛra fitina ye. Ko o ko in ye jumɛn ye? Ko jɔ batola don, jɔtigi don, ko o de den sara, ko a ko alimami ka salli a den kan, ko n'a se a kɛra kunko min ye, ko ale bɛ jɔ a kɔrɔ lahara. Ko o kɛra mankan ni u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, n'a y'a sɔrɔ jɔtigi, a den in fana ye jɔtigi de, kafiri don, musiriki don, a tɛ sali, ale tɛ se ka jɔ a yɛrɛ ka kunko kɔnɔ lahara o jan ka mɔgɔ wɛrɛ. Wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Maka kafiru ye nin fɔ ale ɲɛ. Maka kafiru ko jama ma, a ko a ye tugu an kɔ, a ka Mahamadu bila ko bila, a ye tugu an kɔ, wali nahamilu min khatayakum, a ye tugu an kɔ, an b'a ka junubuw ta lahara. Ala ko aya in kɔnɔ, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Ala ko Maka kafiru filɛ ka min fɔ dɛ, ko u ka jama ka tugu olu kɔ dɛ, ko lahara u n'u ka junubu ta, u n'u ka kunko ta. Ala ko u tɛ se ka foyi ta u ka kunko la, u tɛ se ka foyi ta u ka kunko la. Wattaqu yawma la tajzi nafs an nafsi shay'a. Ala ko a ye siran don ɲɛ dɛ, yawmal qiyama don ni tɛ se ka foyi ɲa a ɲɔgɔnna ni ma ye. Ala y'o fɔ kuranna kɔnɔ, yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Ala ko yawmal qiyama don, yawma yafiru almar'u min akhihi wa abihi wa ummihi, a ko yawmal qiyama don i bɛ boli i ba ɲɛ, i bɛ boli balima ɲɛ, i bɛ boli i ba ɲɛ, i bɛ boli balima ɲɛ, i bɛ boli denw ɲɛ, i bɛ boli muso ɲɛ. Mɔgɔ kelen kelen bɛ kunko b'i bolo lagara min b'i kariya ka bɔ mɔgɔ tɔw ma. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum waghshaw yawma la yajzi walidi la yajzi walidun an waladihi wala mawludu huwa jaji an walidihi shay'a. Ala ko hadamadenw, a ye siran Ala ɲɛ, a ka siran don ɲɛ, don min bangebaga tɛ se ka foyi ɲa den ma, den fana tɛ se ka foyi ɲa a bangebaga ma ye. Ayiwa, Ala ka lahidu ɲɛ tiɲɛ de dɛ, n'a ko lagara bɛna, a bɛna. Balima, ni jotigi ye nin fɔ, jotigi ye kuma lankolon fɔ aw ye, a ye nkalon fɔ aw ye. Haraba a tɛ se k'o doni ta, a fa a tɛ se k'o doni ta, a den a tɛ se ka doni ta kiyama. Ala y'o jɛya ciden ka denmuso Fatumata ma: ya Fatumata binta Muhammadin, salini min mali ma siti la ugni anki min Allahi shay'a. A fɔ Fatumata, Muhammadu denmuso, n ka diɲɛ nafolo min bɛ n bolo n ka ɲɛnamaya la, n deli, n se b'o la, n bɛ se k'o d'i ma, mais lagara Ala fɛ n tɛ se ka foyi ɲɛ i ma ye. Donc mɔgɔ si tɛ se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ ma lagara. O minnu bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ an ka jamanaw la, ɲɔgɔn halaki dɔrɔn, k'i ca tiɲɛ, k'i halaki dɔrɔn, k'i bila, u tɛ se. Donc o la, silamɛw, aw ka kuranna kɔnɔ, Ala de ko kuranna kɔnɔ, tuma min Abdulayi ibn Ubay ibn Salul a fatura, ciden sallira kan, o kɔfɛ Ala ye aya jigin: wala tusalli ala ahadin mata minhum abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasul ila ka taa aya laban. Ala ko ciden ma, ni n'a ɲɔgɔnna sara, kana salla ka dɛ, kana jɔ a ka kaburu kan ko i bɛ duwawu kɛ a ye fana, parce que kafira ni Ala ye a n'a ciden. Aya wɛrɛ nana, Ala ko ma kana lil musrikina an ma kana lin nabi walladina amanu mahu an yastaghfiru lil musrikina walau kana ulu qurba minhum. Ala ko a tɛ daga nabi ɲuman ye ani mɔgɔ mɔgɔ limaniya ka fara nabi ɲuman kan, a tɛ daga aw ye a ka la yafa deli musiriki ye, hali n'o kɛra balima surun dɛ. Donc haramuyalen don silamɛya sariya la, ni mɔgɔ mɔgɔ sara jɔ bato la, a haramuyara salli ka kɛ o kan, a haramuyara u ka kɔ, a haramuyara u ka kasanka, mɔgɔ kana salla kan, mɔgɔ kana duwawu kɛ ko Ala ka yafa ma. An t'a su don silama kaburusow la fana. An bɛ taa yɔrɔ dɔ de la ka dingɛ dɔ sen, a bɛ kun dingɛ min na k'a sutura dɔrɔn, kasa kana n tɔɔrɔ, sinon ni fali su bɛɛ de kelen ye. Donc mɔgɔ o mɔgɔ salira kan, i b'a dɔn jɔ batola don, kafiri don, i salira kan, tuubi ka taa Ala ma, i ka Ala yafa deli, Ala ka yafa i ma, i kana ɲɔgɔnna kɛ fana. Ah. Ko ale cɛ ye sunamɔgɔ, a b'a dɛmɛ ka taa suna na, sunamɔgɔ don, mais baara minnu b'a bolo, n'o ye jogo dɔw ye, olu man ɲi, n'o ye a bɛ nkalon tigɛ, et puis encore tuguni, akramakumullah, a bɛ sunguru n'a ɲɔgɔnnaw, a b'olu tigɛ. Bon, ale bɛnna olu preuve caman kan, a ye nasiha k'a ye dugu la k'a fɔ a ɲɛna. Hali bi cɛ bala ka banba o ko ninnu kan, n'o jogo juguya ninnu ye. Yalima ni ale ko k'a bɛ bɔ furu la nin sababu ninnu na, yalima olu bɛ furu bɔ kuma wa? Bon, ko an balimamuso dɔ ko ko ale furulen bɛ cɛ ma. Bon, mais cɛ in jogow dɔw b'a la, jogo minnu man ɲi, a bɛ nkalon tigɛ. E ko a ko ani juma nkalon tigɛ ni juma. Bon, ko a ko a bɛ nkalon tigɛ ani sungurun tigɛ b'a bolo, ko ale kumana fɛ, a dɛsɛra a la. Yala ninnu bɛ furu bɔ kun bɔ wa? Bon, nkalontigɛ minnu filɛ nin ye ani sungurun tigɛ min filɛ nin ye, an bɛ kankari da yɛrɛ fɔlɔ. E y'a dɔn a bɛ sunguru tigɛ cogo di? K'a fɔ mɔgɔ bɛ jɛnɛya kɛ ou bien a bɛ sunguru tigɛ, o ye kuma girinma de ye, kuma nɔgɔmatɔ ye, mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Donc junubu minnu filɛ nin ye, junubu ninnu ye fasigiyaw de ye, kabayira junubu de, fasigiyaw de, u ma mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ. Nin ta wajibi kan fo i ka furu bɔ mɔgɔ bolo ni a ye. Kuma mana n'a y'a sɔrɔ denw b'a ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ balima furu de, n'a ko bɛ furu bɔ, fitina wɛrɛw bɛna ye a la, i bɛ olu bɛɛ kɔlɔsi nin ko sugu la. Parce que dɔnnikɛbaaw ko an ka hadamaden sɔrɔ 100%, anw bɛ hadamaden sugu min ɲini ko karisa dafalen don 100%, junubu t'a la, o ka dɔgɔ dɛ, illa marahima rabbi. Nkalontigɛ min filɛ nin yɛrɛ, e min yɛrɛ bɛ nin fɔ, tigi min yɛrɛ bɛ nin fɔ, Ala de b'a tigi dɔn, an bɛ jigi ɲuman jigin n'a ye. Mɔgɔ min yɛrɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kisilen don nkalontigɛ ma, illa marahima rabbi, o tɛ mɔgɔ kelen ye, fo Ala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Donc an bɛ min fɔ a ye, hadamaden tɛ se ka dafa 100% koyi. O de y'a to Cheikh Abdallah Bunbaji ɲininkara ni mɔgɔ nana a jogo ka ɲɛ, a ko ni mɔgɔ nani ma jogo kana diina ka ni ciden ko i ka furu o de ma. A ko mais sisan hadamaden min jogo ɲuman ni diina ɲuman min fɔra, ko hadamaden min bɛ sɔrɔ k'o dafalen b'a la, an bɛ wagati laban ni diɲɛ laban min na, a ka dɔgɔ. A ko n'i ye mɔgɔ sɔrɔ a ka aqidaw ka ɲi, a ka lahalaw ka ɲi, hali ni junubu wɛrɛw b'a la, furu ka gɛlɛn sisan, i bɛ se ka furu a ma, e bɛ fana bɛ kɔnɔnajɛ ni yɛrɛ jija min k'a ye pour a bɛ se ka dafa cogo min, i b'o kɛ. Bon, ni e ko nin bɛ nkalon tigɛ, a bɛ sungurun tigɛ, n bɛ n ka furu sa ka bɔ a bolo, ah, e b'a dɔn i bɛ taa bɛn min na wa? Dɔ wɛrɛ min bɛ ta, o bɛ kɛ lahala min na, i t'o dɔn. Donc an bɛ min fɔ ni junubuw n'a ɲɔgɔnnaw, an balimamusow, an bɛ min f'u ye, u n'a ɲɔgɔnnaw, u ka sabali ka u ka cɛw ladi, ka kɔnɔnajɛ ka cɛw ye. Ni cɛ b'i fɛ, e b'a fɛ ka ladi, ladi cogo ɲuman, a dɔ la Ala b'a kanda ni sababu nin jogo minnu b'a la, a b'u bila. Ciden ko la in yahdi Allahu bika rajulan wahida wahid khairun laka min humuri ni'am. A ko ni Ala ye mɔgɔ kelen kanda n'i ka sababu, k'aw si ma ɲaamɛ bilen. Ka mɔgɔ kelen kanda n'i ka sababu, sɛw fawjani fawjani ko a b'a la, ka mɔgɔ tuubi ka bɔ kafiriya la ka don silamɛya la, a b'o kɔnɔ. Ka mɔgɔ bɔ biriya kɔnɔ ka don sunna la, a b'o kɔnɔ. Ka mɔgɔ bɔ junubuw la, junubu misɛnw la, a b'o kɔnɔ. Ka mɔgɔ bɔ junububaw la, a ka kɛ ewa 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 yɛrɛ kɔlɔsibaga ye. Ka mɔgɔ bɔ Ala salaya la ka bɔ Ala batoba k'a kɛ a bɛɛ de b'o kɔnɔ. Donc nin n'a ɲɔgɔnnaw, a y'a jija u ma, a bɛ se k'u dila cogo min dɛ, aw yɛrɛ diinɛ faamu, aw bɛ se k'u dila cogo min, a y'a yɛrɛ jija k'u dila quoi. Mais min ye sunguruntigɛ in yɔrɔ kɔni, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Parce que n'i ko mɔgɔ ma a ye sungurun tigɛ, sungurutigɛla don, i b'o i ko mɔgɔ ma jɛnɛyakɛla don. Silamɛya sariya bɛ seere i naani de ɲini fɛ. Ni seere naani sabatira i bolo a ka sungurutigɛ la, ni silamɛya sariya bɛ hadu min kan ka bɔ a la, o bɛ bɔ a la. Ni seere naani ma sabatilen ma sɔrɔ e bolo, e de bɛ gosi busanya 80. K'o b'i kɔ la, i kɛra fasidi, Ala diminen b'i kɔrɔ, Ala y'i danga, lagara lajaba gɛlɛn b'i ye. Ninnu tɛ ko denw ye, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi. Umaru tile la, mɔgɔ naani nana Umaru ma ko olu ye mɔgɔ ye ko a ye jɛnɛya kɛ. Umaru y'u wele kelen kelen. Ah, e ko e y'a ye cogo di? A ko ne y'a ye a ka cɛya bɛ muso ka musoya la komi kale kala n'a bɛ kale bara kɔnɔ. Filanan fana ko ne y'a ta fɔ o cogo la, sabanan y'a ta fɔ o cogo la. Ɲininkali nana naaninan ma, a ko ne ye cɛ ye muso in kan, a b'a yɛrɛ lamaga komi n'i bɛ muso kafoɲɔgɔnya i b'i yɛrɛ lamaga cogo min, mais ne ma cɛ ka cɛya ye muso ka musoya la dɛ. Umaru ye mɔgɔ saba in bɛɛ gosi busanya 88. A k'u ye nkalon da cɛ la. Donc nin ko sugu, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma. Muso bɛ jɛnɛya kɛ, n cɛ bɛ jɛnɛya kɛ, a bɛ sungurun tigɛ la, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma dɛ. E b'a ni dɔ mɛn telefɔni la dɔrɔn, u bɛ kuma la, e ye muso kan mɛn telefɔni kɔnɔ dɔrɔn, u bɛ kuma sugu min na, a y'a wele min na, o t'o dɔn yɛrɛ. E ko ko sungurun tigɛla don, parce que n yɛrɛ y'i da y'a mɛn muso y'a wele. Muso sugu jumɛn don, i m'a ɲininka yɛrɛ fɔlɔ. Ani muso bɛ kuma sugu min na, i m'a ɲininka. Relation jumɛn b'a ni muso cɛ, i m'a ɲininka o la. Donc an ka yɛrɛ kɔlɔsi o ma. An bɛ min fɔ a ye, ni denw b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a ka sabali ka cɛ ladi ka bilasira, la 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 na cɛ kanda na sababu ye. Bon, n'a y'a sɔrɔ den t'a ni o cɛ, ni furu bɔra fana, kɔlɔkɔlɔ t'a nɔfɛ, fitina t'a nɔfɛ, balawu t'a nɔfɛ, e yɛrɛ y'a dɔn a bɛ nkalontigɛ minnu na, ou bien e yɛrɛ ye ko min fɔ n'o sabatila, i y'o kɔrɔsa ma, jogo yɛrɛ a la, i dusukun tɛ se k'u ko, ɔrɔdu b'u bolo, i ka bilali ɲin'a fɛ. Ni jogo lankolon yɛrɛ a la, e dusukun tɛ se ka sabali jogo minnu kɔrɔ, den t'an ni ɲɔgɔn cɛ, ni furu bɔra, kɔlɔkɔlɔ t'a nɔfɛ, e tɛ se ka jogo ninnu dilan, u man di ye fana, i tɛ se ka sigi u kan, a dagara i k'a ɲini a fɛ a k'i bila. Ni a y'i bila, alhamdulilah. N'a m'i bila, e bɛ a ye furu nafolo min don e la, ou bien n'a bɛnna nafolo hakɛ min na, n'ale ma sɔn k'i bila, i b'a ɲini a fɛ, ayiwa, an ka bɛn nafolo hakɛ dɔ ma, ne b'a d'i ma furu k'i bila, ou bien i ye furu nafolo min don ne la, n b'i ka furu nafolo sagin ma, i k'i bila. N'a jɛnna ni nin ye, donc a bɛ nin kɛ, i bɛ a ka nafolo sagin a ma, ou bien a bɛ bɛn nafolo hakɛ min na, n'i y'a d'a ma, i b'i yɛrɛ ɲini. A bɛ kɛ nin cogo de la. Ahan. Ko mɔgɔ min ko n yɛrɛ b'a dɔn ko yɛrɛ bonya b'i la, ko an bɛ kɔnɔnandiya jumɛn k'a tigi ye? An bɛ kɔnɔnan jumɛn min, kɔnɔnandiya min di a tigi ma, ciden ka hadisa bila i ɲɛ kɔrɔ: la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi misqala jarratin min alkibar. Ciden ko mɔgɔ tɛ don alijanna kɔnɔ miskala jara hakɛ yɛrɛ bonya bɛ mɔgɔ mɔgɔ dusukun kɔnɔ, i tɛ don alijanna kɔnɔ. Cɛ de ko ciden ma, mɔgɔ dɔ i b'a fɛ fini ɲuman ka k'i kan na, samara ɲuman ka k'i sen na, o de ye yɛrɛ bonya ye wa? Ciden ko ayi, o ye de i yɛrɛ de cɛ ɲɛ. Ala cɛ ka ɲɛ, a bɛ fɛn cɛ ɲɛ de fɛ. Alkibirun bataru li haqqi wa qamtu nas. Ciden ko yɛrɛ bonya ye mun ye? Mɔgɔ min tɛ sɔn tiɲɛ ma, ni tiɲɛ nan'i ma, i b'a ɲɔni, i bɛ jɔ mɔgɔw la fana. Nin de ye yɛrɛ bonya ye. Donc a bil'i ɲɛ kɔrɔ, ni yɛrɛ bonya b'i la i dusukun kɔnɔ, ayiwa, ciden ko yɛrɛ bonya misikala jari bɛ mɔgɔ min dusukun kɔnɔ, i tɛ don alijanna kɔnɔ. Nin bila i ɲɛ kɔrɔ, i k'i tuubi ka taa Ala ma, i k'i yɛrɛ majigin. Man tawadda lillahi rafahullah. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i yɛrɛ majigin Ala ye, Ala b'i kɔrɔta. Kɛ yɛrɛ majigibaga ye. N'i y'i yɛrɛ majigin Ala ye, Ala b'i kɔrɔta. Mais n'i ko i b'i yɛrɛ kɔrɔta dɛ, Ala b'i jigi dɛ, et puis alijanna donni na haramuya i ma. Ninnu bil'i ɲɛ kɔrɔ, i ka tuubi ka taa Ala ma. Han. K'ale n'a furumuso bɛ ɲɔgɔn na furu k'a ko la ale ko muso ma terrain dɔ feere ko k'o fɛ ka san, ko muso ma k'a kana terrain san, ko muso ye dugu bon sisan terrain papier dilantɔ la sisan, a ko a muso bɛ jago la wari sisan, ko muso papier dilantɔ la sisan, ko a muso k'a kan ka photo ta ka kɛ papier la, yala ale muso ka yera photo ta k'a bila papier ninnu na, yala? Bon, ko dɔ ko ale ni a ka muso tun bɛ ɲɔgɔn na, ko muso k'a bɛ terrain san, cɛ ko muso kana terrain san, ko muso dɔgɔra, a taara terrain san. Bon, ko terrain papier dilantɔ Bon, ko ko fo muso ka foto de nati, foto min bɛ don tere ka papiye la. Allahu alamu, yala bɛ sariya fana la i ka tere ka papiye fo i ka foto de ka k'a la? Han, bon, ko a dɔw bɛ. Donc nin sugu dɔnnikɛbaaw y'a yira, min ye muso ka ɲɛda bɔ ka foto ta, haramu don silamɛya sariya la. Mais an y'a fɔ cogo min, waqad fassala lakum ma harama alaikum illa ma udturitum ilayhi. N'a y'a sɔrɔ muso in ka du min filɛ ka san, a tɛ se ka ɲɛ abada, papiye in tɛ se ka d'i ma abada fo ale ka foto de ta a ka k'a la, a bɛ kɛ darura ye. N'a y'a sɔrɔ ni a ma o kɛ, a t'a ka terrain in sɔrɔ, a bɛ kɛ darura ye a ka foto ta pour a b'a ka terrain sɔrɔ cogo min. Nin bɛ don darura kɔnɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ cogoya b'a la kɔni, ni a ka foto tɛ to ayiwa fɛn na, foto tɛ ta k'a don papiye in na, muso kɔni ka foto ta hali k'a don carte d'identité la ou bien passeport, a bɛɛ ye haramu de ye. Fo ni darura gɛlɛn nana kɛra sa, faamaw de ye jagoya, e seko t'a la. O bɛ komi jagoya ni darura sisan. Adaruratu tubihu mahjurati. A kɛra komi karabali sisan, a bɛ don karabali bonda la n'a sera o degré de ma. Sinon n'o kɔni tɛ, n'a yɛrɛ b'a yɛrɛ bolo, a bɛ se ka ɲa ni a ka foto ma ta ka k'a la, haramu don a ka foto ta. Ah. Bon, ko cɛ ye balili min kɛ ko a kana terrain san, n'o muso ka nafolo min y'a yɛrɛ ta ye, a sago b'o la. A ka nafolo min y'a ta ye, n'a ko a bɛ min kɛ, a ka nafolo y'a ta de, a sago b'o la. A tɛ daga e ka balo o la, fo ni min ye ala sɔsɔ ni ala kuta ni haramu, i bɛ se ka ban o la. Nafolo bɛ don min na, a bɛ muso sama ka taa ala sɔsɔ de ma, ou bien ala sɔsɔ ko de don, e de ka mara b'a kan ko anfusakum wa ahlikum nara, ordre b'i bolo i ka bali o la. Mais min tɛ ala sɔsɔ ko ye, a ka nafolo y'a ta de, a dagara a yɛrɛ ka baara k'a ka nafolo la min ka d'a ye, ni ala sɔsɔ tɛ. Bon, ko olu bɛ denmisɛnninw de lakalan kuranna la. Wagati dɔw la, denmisɛnnin min ma se k'a ka durusi kɛ, olu dusu bɛ bɔ. An bɛ bilasirali jumɛn k'u ye? Dusu ko bɔ kojugu, ciden ɲininkara o la. Cɛ dɔ ko ciden ma wasiya ka ɲɛ ko la tagdab, faraddada miraran faqala la tagdab. A sagira ka ko ciden ɲamari kan kɛɲɛ, a ko kana dimi. A ko wasiya kan kɛɲɛ, ko kana dimi. A ko wasiya kan, ko kana dimi. Donc dimi kojugu, dusu ko bɔ jugu, i yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Walikazimina alghayza walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Ala ko ni mɔgɔ minnu dusura, n'u bɛ se ka dusu mina, u tɛ tiɲɛli kɛ, ani n'u bɛ yafa mɔgɔw ma, ala bɛ mɔgɔ ɲuman de fɛ. Ciden ko laysa shadidun bisur'a, a ko mɔgɔ girinman, mɔgɔ fangalaman tɛ mɔgɔ min n'a ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn, a b'a bi ka sigi a kan. Ciden ko tɛ mɔgɔ fangalaman de, walakin asadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi. A ko mɔgɔ girinman ye mɔgɔ jumɛn ye? N'a diminana, a bɛ se k'a yɛrɛ minɛ, a tɛ tiɲɛli kɛ, a tɛ kuma fɔ min bɛ tiɲɛli kɛ, a tɛ kɛwale kɛ min bɛ tiɲɛli kɛ. Mɔgɔ fangalama ye nin de ye. Donc baasi t'a la ni denmisɛnninw ma ka durusi kɛ, ka bugɔli dɔ kɛ, ka adabu pour a b'a janto a ka kalan na, ka jibuw ni durusiw la cogo min, baasi t'o la. O adabuli bugɔli, baasi t'o la, parce que ciden ko a y'a denw yamaruya, n'u sera san 7, u ka sali, n'u sera san 10, n'u ma sali, y'u bugɔ. Bugɔli min ye adabu bugɔli ye, baasi t'o la, i bɛ den bugɔ adabuli bugɔli la. Mais kana bugɔ ni dimi bugɔli ni jugu bere bugɔli bugɔli de, ani kindimi bɔ a la bugɔli. I kana denmisɛnnin bugɔ ni o bugɔli sugu de. Mais i b'a bugɔ ni adabu ye, bugɔli min tɛ yɔrɔ kari, a tɛ yɔrɔ fara, ani bugɔli yɔrɔ fana, i k'olu kɔlɔsi, min y'a a kɔ ye ou bien ayiwa a kɔfɛlaw, min y'a ɲɛdaw n'a ɲɛfɛlaw, i k'olu bugɔli, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi o ma, kana taa ujura s'a ma. Donc bugɔli min ye adabu bugɔli ye, donc bugɔli minnu ka nɔgɔ pour ka adabu a ka janto a ka hijibuw la, baasi t'o la, mais a kana kɛ jugu bugɔli de ye. Ah, dɔw tun bɛ kɔfɛ yan dɛ. Han, bon, ko ni mɔgɔ y'a dɔn ko musiriki don, ni dankaniya b'i bolo, Ko min ye musiriki de, sirikul akibaru mukhraju min al milla. I bɛ kɔnɔnandiya k'a ye de fɔlɔ, i bɛ kɔnɔnandiya k'a ye, k'a wele ka nasiha k'a ye a ka musirikiya dabila. N'a ma musirikiya dabila, sabatira dankaniya b'i bolo, sika sika tɛ dɛ, parce que ninnu fo dankaniya ni ko jɛlen de ka sɔrɔ i bolo nin ko sugu la, parce que ka hadamaden bɔ silamɛya kɔnɔ, ko nɔgɔn tɛ. K'i bɔ silamɛya kɔnɔ k'i kɛ kafiri ye, k'i bɔ silamɛya k'i kɛ musiriki ye, ko nɔgɔn tɛ, hadamaden baara tɛ. Ala de bɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye, Ala de b'i kɛ kafiri ye. Donc ni delila jɛlenw t'i bolo ka bɔ Ala fɛ a n'a ka ciden ka hadisa sahalenw ko karisa ye kafiri ye, karisa ye musiriki ye, kana kɛ kafiri ye, kana kɛ musiriki ye. Musirikiyali ni kafiriyali ye Ala de ka baara ye a n'a ka ciden ka hadisa sabatilenw. O de y'a to n'i b'a fɔ mɔgɔ ma musiriki, a kɔlɔsi a ka sɔrɔ a ye ko bangalen dɔ de kɛ min jɛlen don bɛɛ ye, ko dogolen tɛ. Ko bangalen mu i ɲɛ b'a la, ale bɛ sujuru de kɛ kaburutigi ye, a bɛ sujuru kɛ bori ye, a bɛ kantigɛli kɛ kaburutigi ye, bori b'a bolo, a b'a bato, o dankana b'i bolo. Ninnu ye ko jɛlenw de ye. N'i ye nin ko jɛlenw ye mɔgɔ o mɔgɔ la, ko nin ko bangalenw, nin tigi ye musiriki de ye. Nin ye musirikiya bangalenw de ye, dogo tɛ ninnu na. Ninnu ye musirikiya bangalenw de ye. I bɛ se k'a fɔ a tigi ma musiriki, i bɛ kɔnɔnandiya k'a ye, i bɛ nasiha k'a ye, i b'a wele ka na tawhidi ma. N'a sɔnna fule, n'a ma sɔn, n'i n'a bɛnna sira la, kana foli bila a kan. Han? Bon, ko mɔgɔw ko ko misiw de bɛ wulu bolo, misi in bɛ 100 bɔ, mais kelen ta tɛ, mɔgɔw de jɛlen b'a la, jaka bɛ bɔ cogo di? Ni misi sera 100 ma, tura fila ani muso misema, musoma musinna, olu de y'a jaka ye, parce que ewa tura fila 30 30, tura kelen 40, musinna muso kelen ni misi saba de ye 100 jaka ye. Donc hari n'a y'a sɔrɔ misi 100, olu ta ye kelen kelen de, a bɛɛ ta ye kelen kelen, ou bien dɔw ta ye fila ye, si ta tɛ nisabe bɔ, mais u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni ko damadɔ sabatira u la, u bɛɛ bɛ si yɔrɔ kelen, tura kelen de bɛ u la k'u bɛɛ gosi, u bɛɛ bɛ min yɔrɔ kelen, gɛnnikɛla kelen de b'u bɛɛ la, u bɛɛ bɛ taa gɛnni kɛ kungo kɔnɔ kelen de kɔnɔ, u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, u bɛ na ɲɔgɔn fɛ. Ni nin kow sabatira, ninnu bɛ komi mɔgɔ kelen ka misiw de. Jaka b'aw kan ni san yɛlɛmana, misi saba in bɛ minɛ aw la, tura fila ani muso kelen, o bɛ minɛ aw la, aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi. Hadisaw de bɛ nin na. Ciden ko ma kana man ma kana min khalitaini yataraja'ani bisawiya. Ciden ko bagantigiw minnu ni aw ye jɛɲɔgɔnw de y'a farala baganw la, jaka bɛ minɛ aw la, o ye taraja'ani bisawiyati, mais aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi, a bɛ ɲɔgɔn sagi. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko la yufarriqu bayna almustami wa la yufarriqu bayna almustami qawf sadaqa. Ciden ko mɔgɔ minnu aw ka nafolo fara faralen don ɲɔgɔn ma, a ka nafolow tɛ fara ɲɔgɔn kan jaka sirali sababu la, mɔgɔ minnu fana nafolo faralen bɛ ɲɔgɔn kan, an t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na jaka sirali sababu la. Nin fana a ye hadisa ye. Masala mɔgɔ saba, ba 40 bɛ nin bolo, ba 40 bɛ nin bolo, ba 40 bɛ nin bolo, u mɔgɔ saba, ba ninnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan, ba ninnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan. Ba joli ye nin ye? Han, ba 120. O ba 120, ba fila kan ka minɛ u la. Donc ko sisan an ka fara 40 bɛ nin bolo, 40 bɛ nin bolo, 40 bɛ nin bolo. Bon, u ko sisan jaka minɛ wagati sera dɛ. Ne ka ba 40 ba bɛ n kan, nin ka ba 40 ba b'a kan, nin ka ba 40 ba b'a kan, mais an k'o fara ɲɔgɔn kan, an k'o fara ɲɔgɔn kan ka taa ba 40, ka taa ba kɛmɛ, 122, ba fila de bɛ mina aw la, han, ni ma trompe. Donc an k'o fara ɲɔgɔn, an k'o fara ɲɔgɔn kan, ba kelen na mina na ou bien ba fila na mina na, ba saba tɛ mina na tuguni. Han, ciden ko a kana ka, ayiwa, an t'an a ka baganw fara ɲɔgɔn kan, baganw tɛ fara ɲɔgɔn kan jaka sirali kama. A misaliya nin ye, a t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na jaka fana sirali kama. Ba 20 bɛ e bolo, ba 20 bɛ nin bolo, faralen bɛ ɲɔgɔn kan, ba 40 tɛ yan, ba kelen kan ka minɛ aw la. San yɛlɛmana, a ko sani jaka minɛ ka minɛ, an k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Ni n ka ba 20 ka to n fa, i ka ba 20 b'i fa, jaka kana minɛ na. Ciden ko an tɛ aw fara ka nafolo fara jaka fana sirali kama. Donc dɔnnikɛbaaw ye ni hadisa fila de ta ka delila ta ni nun de ye. Baganw kɔni n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan, u ye nisabe bɔ, hali ni aw kelen kelen ta tɛ nisabe bɔ, ni san yɛlɛmana jaka bɛ minɛ aw la, a bɛ ɲɔgɔn sagi. An ye ko minnu ko n'olu saratiw dafara. Donc ninnu ka misi 100, misi 3 bɛ bɔ, u yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Nin ye ɲininkali min kɛ, ko ɲininkali in bɔra Lajinɛ, ko ko dɔ de kɛra u fɛ, a kɛra fitina ye. Ko o ko in ye jumɛn ye? Ko jɔ batola don, jɔtigi don, ko o de den sara. Ko a ko alimami ka sali a den kan, ko n'a se a kɛra kunko min ye, ko ale bɛ jɔ a kɔrɔ lahara. Ko o kɛra mankan ni u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, n'a y'a sɔrɔ jɔtigi, a den in fana ye jɔtigi de ye, kafiri don, musikiri don, a tɛ sali, ale tɛ se ka jɔ a yɛrɛ ka kunko kɔnɔ lahara o jan ka mɔgɔ wɛrɛ. Wa ma hum bihamilina min qatayahum min shay. Maka kafiru ye nin fɔ ale ye o. Maka kafiru ko jama ma, a ko a ye tugu an kɔ, a ka Muhammadu bila ko bila, a ye tugu an kɔ, wali nahamilu min qatayakum, a ye tugu an kɔ, an b'a ka junubuw ta lahara. Ala ko aya in kɔnɔ, wa ma hum bihamilina min qatayahum min shay. Ala ko Maka kafiru filɛ ka min fɔ dɛ, ko u ka jama ka tugu olu kɔ dɛ, ko lahara u n'u ka junubu ta, u n'u ka kunko ta. Ala ko u tɛ se ka foyi ta u ka kunko la, u tɛ se ka foyi ta u ka kunko la. Wattaqu yawma la tajzi nafs an nafsi shay'a. Ala ko a ye siran don ɲɛ dɛ, yawmal qiyama don nin tɛ se ka foyi ɲa a ɲɔgɔnna ni ma ye. Ala y'o fɔ kuranna kɔnɔ. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Ala ko yawmal qiyama don, yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa abihi wa ummihi. A ko yawmal qiyama don, i bɛ boli ba ɲɛ, i bɛ boli balima ɲɛ, i bɛ boli i ba ɲɛ, i bɛ boli balima ɲɛ, i bɛ boli denw ɲɛ, i bɛ boli muso ɲɛ. Mɔgɔ kelen kelen bɛ kunko b'i bolo lahara min b'i kariya ka bɔ mɔgɔ tɔw ma. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum waghshaw yawma la yajzi walidi la yajzi walidun an waladihi wala mawludu huwa jaji an walidihi shay'a. Ala ko hadamadenw a ye siran Ala ɲɛ, a ka siran don ɲɛ, don min bangebaga tɛ se ka foyi ɲa den ma, den fana tɛ se ka foyi ɲa a bangebaga ma ye. Ayiwa, Ala ka lahidu ɲɛ tiɲɛ de dɛ, n'a ko lahara bɛna bɛna. Balima, ni jotigi ye nin fɔ, jotigi ye kuma lankolon fɔ aw ye, a ye nkalon fɔ aw ye. Haraba a tɛ se k'o dɔnni ta, a fa a tɛ se k'o dɔnni ta, a den a tɛ se ka dɔnni ta kiyama. Ala y'o jɛya. Ciden ka denmuso Fatumata ma, ya Fatumata binta Muhammadin salini min mali ma siti la ugni anki min Allahi shay'a. A ko Fatumata, Muhammadu denmuso, N ka diɲɛ nafolo min bɛ n bolo n ka ɲɛnamaya la, n deli, n se b'o la, n bɛ se k'o d'i ma, mais lahara Ala fɛ, n tɛ se ka foyi ɲɛ i ma ye. Donc mɔgɔ si tɛ se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ ma lahara. O minnu bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ, an ka jamanaw la, ɲɔgɔn halaki dɔrɔn, k'i ta tiɲɛ, k'i halaki dɔrɔn, k'i bila, u tɛ se. Donc o la, silamɛw, aw ka Kuranna kɔnɔ, Ala de ko Kuranna kɔnɔ, tuma min Abdulayi ibn Ubay ibn Salul a fatura, ciden sallira kan. O kɔfɛ, Ala ye aya jigin: wala tusalli ala ahadin mata minhum abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasul ila ka taa aya laban. Ala ko ciden ma, ni n'a ɲɔgɔnna sara, kana salla ka dɛ, kana jɔ a ka kaburu kan ko i bɛ duwawu kɛ a ye fana, parce que kafira ni Ala ye a n'a ciden. Aya wɛrɛ nana, Ala ko: ma kana lil musrikina an ma kana lin nabi walladina amanu mahu an yastaghfiru lil musrikina walau kana qurba minhum. Ala ko a tɛ daga nabi ɲuman ye ani mɔgɔ mɔgɔ limaniya ka fara nabi ɲuman kan, a tɛ daga aw ye a ka la yafa deli musiriki ye, hali n'o kɛra balimasuru dɛ. Donc haramuyalen don silamɛya sariya la, ni mɔgɔ mɔgɔ sara jɔ bato la, a haramuyara salli ka kɛ o kan, a haramuyara u ka ko, a haramuyara u ka kasanka, mɔgɔ kana salla kan, mɔgɔ kana duwawu kɛ ko Ala ka yafa ma. An t'a su don silama kaburusow la fana. An bɛ taa yɔrɔ dɔ de la ka dinga dɔ si, a bɛ ku dinga min na k'a sutura dɔrɔn, kasa kana n tɔɔrɔ, sinon ni fali su bɛɛ de kelen ye. Donc mɔgɔ mɔgɔ sallira kan, i b'a dɔn jɔ batola don, kafiri don, i sallira kan, tuubi ka taa Ala ma, i ka Ala yafa deli, Ala ka yafi ma, i kana ɲɔgɔnna kɛ fana. Balimamuso dɔ ka ɲininkali a bila ka na, a ko ko ale cɛ ye sunamɔgɔ, a b'a dɛmɛ ka taa suna na, sunamɔgɔ don.